سورة الصافات مكية 182 آية نزلت بعد الأنعام. نية قرآن سورة بسباني ولا فلاني أفهمك صافات بدورو أني ورنا دجينلا أين كم أني بيسيغ أني فلا كلمة كم سيغني بيورو أن دورو حرف با سبا أني كم ولا فلا أني بيكوننتون أيري جينيرو وإيه مكاندي. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات قالني سبا سبا باوي صفا سبا سبا لله ويمالك ودي منهم ويروجو على باتو كنيغا فزاجرات وكمان فينزي كني جالانغا أبيكا فين كونو نالا بنيامري نوي فزاجرات ni korofoli gelaw زجرا korofoli la ويمالك ودي منهم بي وبرين كباسين كنا ta yenfe boyenfe wepere gibi nam فالتاليات ani ngallani kalambawi qur'anila ذكرا kofolila إن إلهكم lebe ngalni nimbela jelenye ko au ka batu fe magangaw لواحد wallahi kelendo رب السماوات karamodo be na ni ngaladono anyeji tijo betlinga kasi ko alami da ejonja sileni aida ko ika batu kika don yitlo gele ya ka bangala don fo ala kalila eye nyonani ala ka kali eye ko wallahi ko ale kelende o gelera de ali dusungu dise yankoro few nasira doro bi kasido doro nam agilara de ala ma amatulunge naga tawhid ko ya fanyi de aya fuka gele ya re ko ko ngale kele mbatu mga maga ko masoni ko ajala al alihata ilahan wahidan ko gamau bege gele ko abinyina dogo nanye ni fenu bladron katuga kelengo ya jamana bigele ya bari fennun de be an hakili jigi awa odle be awa kurtu min nambe sonu minunge ode fasama ulu bolo ulti balo soro note quoi mo senga fam ka fugala kele odo utika bolnu mbatu ko bolnu kuna falara de obiga bolnu mbatu de kuka soro do jena ka gersege sa wiye quoi nam رب السماوات sangolo daba ma de Allah والأرض ani duguma golo daba ma de Allah وما ani femi بينهما no be sangolon dugolo je رب المشارق ni koron mado إنا koron ma ani tlebe ma tleboro bi da fo boro keme saba ani bi woro an duru mashariq boro keme saba ani bi woro an duru tlebi yor fana bo chola bari ka sabu dombe na tleboro no tleboro abi tel ba abi tel tlebi bo ma kini fe koron fe labana ni bi fa bi ta soro abi bo inuma fe koron fe abo tel mi gire abena ka man abena ka place do nam إنا o de ko so istiwa bi ke sin fla sangona kunyo de atatula ana sagitula inna زينا السماء an ye sangolo chenye الدنيا no ga sunu awla بزينة الكواكب ni dolo ga chenya lanye وحفظا dolo bi yele nguli minke sangolo folo mi mbaw koro enno e ka do ka foko odi aka do odi aka masri kasra dolo numbe fo sanfe jana nam وحفظا ani tangaliye من كل bo شيطان shaytan bela jelemma مارد na kanga gele لا يسمعون shaytan temeninge إلا الملائكة kadro jamakuluma ألا ni okor taledo ويقذفون we shaytan umbo من كل abo جانب fambela jelemve دور yoroma janula ولهم عذاب
yangata buye min do maledo إلا من فمومي خطف الخطفة chaloni kelen chalon واتبع الشام dolo tasma yubatu راقب no menenedo فاستفتهم ego kuna fonlinyini أهم yala ulu أشد de ka gelewa خلقا dalila أمن wala damvendi ka dani ka bo خلقنا nanyo da kami malikaw ni sangolo ni dugumakolo la إنا خلقناهم ya adama denw lasili adama da من طين kami ni bogo de la لازب no ye nɔrɔba ye maa bolo la بل mi man ka bonya yɛrɛma de ayi bal abila عجبت e kabakoyara يسخرون nka olu bi yɛlɛ de وإذا ذكروا n'u ye waaju ni kuranɛ ye لا يذكروننا u tɛ waajuli mina وإذا رأوا آية n'u ye kabako ye تستسخرون komi kalo cili cogoyo yastasirun يسخرون u bi yɛlɛ bɔnna وقالوا u ko إن هذا nin ma kɛ foyi ye إلا سحر fo kɔrɔtɛ de مبين min bangalen do أئذا متنا yala ni anw sara وكنا de kan kɛ ترابا buguri ye وعظاما ani kolow ye إنا yala anw لمبعوثون anw ye kunun fɛnw ye wa أو آباؤنا wala an faw الأولون n'o ye fa fɔlɔw ye قل mɔgɔ lamini k'a fɔ نعم tiɲɛ do وأنتم aw داخرون aw dɔgɔyalen do فإنما هي i k'a dɔn k'a fɔ kununni fiyɛli زجرة fiyɛli ko gɛlɛn do واحدة n'o ye kelen pewu ye فإذا هم i taara sɔrɔ danfɛnw ينظرون u b'a jɔ k'u ɲɛbɔsɔ وقالوا u ko يا ويلنا ya anw ka bɔnɛ bɛ kafiru kan y'o ye هذا nin de ye يوم الدين barajili dɔn ye هذا nin dɔ in de ye يوم الفصل faramasaya dɔn ye الذي faramasaya dɔn min كنتم n'aw kɛra تكذبون n'a bɛ nkalontigiya n'a ye وحشروا الذين a ye maaw fara ɲɔgɔn kan ظلموا minnu y'u yɛrɛ dɔn ni filankafoya ye وأزواجهم ani u tuguɲɔgɔn sɛtanɛw وما ani fɛn min n'u kɛra n'u b'o يعبدون batu ka minnu la من دون a الله ma kɛ ala a mana kɛ batufɛn o batufɛn ye فادوهم a y'u kana إلى صراط ka الجحيم taa tasuma menenen ka siratigɛ ma وقفوهم a y'u jɔ إنهم bari olu u مسؤولون ɲininkalen do ما لكم mun de b'aw ye لا تناصرون fasolamɔgɔw n'a tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ komi diɲɛ la kun bɛ ɲɔgɔn encouragé nkalon kan cogo min بل a bila هم olu اليوم bi don in na مستسلمون yɛrɛdibagaw do وأقبل بعضهم u don ɲɛsinna على بعض dɔ ma u يتساءلون bɛ ɲɔgɔn ɲininka u قالوا ko إنكم aw كنتم aw kɛra تأتوننا a bɛna an ma عن اليمين ka b'an kiniyanfan ma قالوا u ko بل a bila لم تكونوا aw ma kɛ مؤمنين lemaniya jɔnw ye وما كان من سلطان dallo ma kɛ لنا anw ye عليكم aw kan بل a bila كنتم aw kɛra قوما maaw ye ma طاغين yaadalenw ye حق قول ربنا an ma ka kuma wajibiyara علينا an kan إنا anw لذائقون anw ye lazaba nenenbagaw ye وأغويناكم an ye aw lafili إنا anw yɛrɛw kɛra غاوين filibantiw ye فإنهم i k'a dɔn jahanamadenw يومئذ laara ka o dɔn in na مشتركون jɛɲɔgɔnw dɔn بالعذاب yankatala إنا anw نفعل anw bɛ baara kɛ بالمجرمين ni jinukɛlaw ye كذلك o cogoya la إنهم jahanamaden ninnu كانوا o kɛra إذا قيل tuma min n'u kɔ لهم u ma لا إله tiɲɛ batumasi tɛ إلا الله fɔ ala de يستكبرون u b'u yɛrɛ kunjɛ bonya ويقولون la ilaha illallah n'a fɔra ko la ilaha illallah yɔrɔ min dɔrɔn u b'u yɛrɛ kunjɛ bonya ويقولون nin tɛ fɔ yan nin tɛ fɔ an ka misiri la dɛ la ilaha tɛ fɔ ka misiri la an na gɛlɛya dɛ n'a ye gɛlɛya i bɛ se k'a fɔ a k'a kan jigin dɔɔni komi salibagaw ni fɛnw bɛ yen nɔ nka a tɛ fɔ nin misiri tɛ jɔ ni nin tɛ dɛ
ne misirtiga majam kande nam ويقولون wafo أئنا yala لتاركو آلهتنا mauto bagayewa شاعر dongili dalai مجنون noye fatoye بل abla جاء ananade بالحق ni tiɲɛ وصدق a ye المرسلين kiraw tiɲɛtigiya إنكم bari aw لذائق aw العذاب ye yan kata nenenbaw de min الأليم tɔɔrɔ ka bɔn وما تجزون u tɛ aw sara إلا ما ko fɛn de كنتم ne aw kɛra تعملون n'a bɔ baara إلا عباد fo الله ala ka jɔnw المخلصين minnu sugandilen don أولئك o tigilamaw لهم رزق garisɛgɛ b'olu ye معلوم n'a dɔnnen dɔn فواكه jiridenw dɔn وهم ala ma olu مكرمون u bonyalen don في جنات النعيم nɛɛma ka arijana sow la على سرر u bɛ liw kan o متقابلين ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn na يطاف u b'o munumunu عليهم arijanadenw kan بكأس ni kaasi ye من معين kabini ji ɲɛ bolilen na بيداء a jɛlen don لذة a damulen don للشاربين min b'aw ye لا غول hakili diɲɛ tɛ فيها ala ولا o هم ma kɛre يوزفون n'u b'u su ka عنها bɔ a minima وإنهم قاصرات الطرف muso ɲɛ surun b'u yɔrɔ حين ɲɛ kumabaw dɔ كأنهن a bɛ komi i n'a fɔ olu farikolo kiloro la بيض fan dɔ مكنون n'o dogolen bɛ ni si ye فأقبل بعضهم arijanaden dɔw y'o ɲɛsin على بعض dɔw ma u يتساءلون bɛ ɲɔgɔn ɲininka قال قائل kumaba ko منهم kabini arijanadenw na إني ne كان قرين jɛɲɔgɔn kɛra لي ne o kun bɛ ban kun ni ko ma ko sagakun tɛ tiɲɛ ye o kun bɛ o de fɔ ne يقول o b'a fɔ ne ma أنك yala ye لمن i bɛ المتصدقين wele kiraw tiɲɛtigiyabagaw ye wa إذا متنا yala ni anw sara وكنا n'an kɛra ترابا buguri ye وعظاما ani kolow ye إنا yala anw لمدينون an bi sara wa قال a ko هل أنتم yala aw مطلعون aw ye yengelibaw ye wa فاطلع ala sɔnna u ye ka sin ka jahanama television ye فرأوا a ye yenge yɔrɔ min a ye jahanamaden في ye سواء الجحيم tasuma menenen jɛmanjɛ la قال a ko تالله galla ni ala ye إن كدت e surunyana لترديني wallahi e kun bɛna ne mako sa de ولولا نعمة ربي ne ma ka nɛɛma de kun tɛ لكنت wallahi ne yɛrɛ fana kun bi من kɛ المهتدين tasuma donbagaw dɔ ye أفما نحن ha ala k'an kisi tasuma ma jɛɲɔgɔn jugu ala k'an kisi a ma a janadenw o ni jahanamadenw tilalen kuma la a ye ɲɛmakala a ka etasi kɔnɔ ka hɛrɛw baden ye ka lafiya baden ye a ko yala fama nahnu yala anw ma kɛ wa بميتين sabagaw ye إلا موتتنا fo an ka saya de الأولى n'o ye saya fɔlɔ ye وما نحن anw ma kɛ بمعذبين maa yankatalenw ye إن هذا i k'a dɔn k'a fɔ ka don bɛ nin kɔnɔ tan لهو الفوز wallahi o de ye nin yɔrɔ sɔrɔ ye العظيم n'a ka bɔn فليعمل العاملون baarakɛlaw ka baara kɛ diɲɛ مثل na هذا nin n'a ɲɔgɔnna sɔrɔli ye dɛ ذلك yala arijana ye خير o de ka fisa wa نزلا dunan fana ye أم شجرة الزقوم wala zakumi jiri de ka fisa إنا o min labɛnnen bɛ jahanamadenw ye inna جعلناها an ye zakumi kɛ فتنة jarabuna ye للظالمين dɔnnikɛlaw ye إنها tuma min ni zakumi fɔra abujali ko a ka jɔndɛni ma zakumi na a ko maa o tigɛ an ba wa ni fɛn wɛrɛ tamare benedege ko zakumu zakumu fana bɛ fɛn kɛ maa la wa ha dɔ tila ka di man ka dun ko ka zakumu dɔ tila ka d'ale ma ko ale bɛna dun o kɔrɔ ko ale tɛ siran an ye kuwa fɛn dɔ tun b'u bolo ko zakumu tamare dilan cogo dɔ de bɛ yen ko zakumu u sina ka fajari n'o ye ala ko n y'aw kɔrɔbɔ n'a ye de k'aw jarabi n'a ye
نعم إنها زقومي شجرة جيريدو تخرج جيري ميبو في أصل الجحيم كاسما من نمبا جولا طلوها جيري من بفلج نملا نعم طلوها أجردين كأنه أشكاجوكو منافع عليه رؤوس الشياطين شيطان كنغولو فإنهم sami semani min da nyeba la de okungolo ni ya farin guledo nga a posoni ababa atiku mala nam فإنهم kafiru لا يأكلون wallahi dumuni gelawdo منها kamini zaqumina مالئون البطون kono baraw fa baga de uye منها kamini zaqumina ثم kasagi إن لثوبا nyagamili be لهم uye عليها zaqumin من ga حميم kamini jikalana ثم kasagi إن مرجعهم usagnyoro إلى الجحيم bikata tasma minenema إنهم ikado ulu ألقوا آباءهم uyu fawsoro ضالين filibantiwe وهم olu yerewu يرون mubalaka teliya على آثارهم ono goninga ولقد ضل أكثر الأولين abati ma folo sonja man filila قولهم kako ulunye ولقد أرسلنا منذرين abati awnye baba le bauchi فيهم ula فانظر fulalige كيف chuguyami كان عاقبة المنذرين baba le mau gallaban geraw jenno إلا عباد walaga الله jong المخلصين noli jong kisilewnye ولقد نادينا نوح والله abati walaqad nadana nuhun والله abati nuhi an welede ولنعم المجيبون rabbi inni maghlubun fantasir ako yala yani dabama sikira nela ndemede ولنعم المجيبون Allahu akbar ako jabili gelo nyana de ونجينا mana ni gele ma misro jugu ba fe kam mone doyla ibe hagil donin do awla rabbi inni maghlubun fantasir rabbi inni maghlubun fantasir ni nenye beti ka fude rabbi inni maghlubun fantasir ala sekiranela ndeme ala sekiranela ndeme ni jugu ko ko mone doyla ne ninta abi kisitu nam ونجيناهم sudu tlama iba fo kasaka tabarruka ibisaka kala ni kiraw jeti بسم الله nam ونعم المجيبون jabili baw nyana koy ونجيناهم anyenu kisi وأهله ana dungewu من الكرب kabo geleyama العظيم. minu gabon وجعلنا ذريته anya dengue هم ulude albaqina tolewnye وتركنا anyi togodumanto عليه nukan وإلى آخرين jamana laban mɔgɔwla سلام kisibe على نوح nukan العالمين danfɛnw إنا anw نجزي an bɛ المحسنين ɲumankɛlaw sara كذلك o cogoya la إنه i k'a dɔn nuhu من عبادنا ale bɛ wuli anw ka jɔnw dɔ ye المؤمنين minnu ye limaniya jɔnw ye ni maa min ye salamun ala nuhin fil alamin n'i y'a fɔ a ka ca don min a ka ca ala fɛ i ka foroda la k'i ni fɛn t'i kin o dɔn nam ثم ka segin ala fana la hari an ye to ninnu to ji la وإن من شيعته إبراهيم ibrahima bɛ wuli n'u ka jamakulu dɔ ye diinɛ la o bɛ ye silama kelenw de إن من شيعته لإبراهيم ibrahima bɛ wuli n'u ka jamakulu dɔ ye de إذ tuma min جاء ni ربه ni ibrahima nana a ma ma بقلب ni dusukun ye سليم ni o kisilen bɛ ka bɔ sigama
إذ tuma min قال ni Ibrahima ko لأبيه a fa ma وقومه ana ka mɔgɔw ma ماذا mun fɛn dɔ تعبدون n'a b'o bato أفكا أتريدون yala aw bɛ laɲini de kɛ wa أفكا nkalonfin na آلهة k'olu ye maaw ye دون الله n'a ma kɛ n'Ala ye وما a ye ظنكم mun ne de fɛn si ye fɛn jaasilenw u tɛ kulun sɛnɛ u t'a ju la a b'u ta k'o bato k'o ye man ye a tɛ sɛbɛ ko baara wa a ye sɛbɛ ko baara bizarre Ghafari a ko ale tun bɛ boli min bato boli dɔ tun bɛ ale tun b'o bato o boli don dɔ la ale taara sɔrɔ kɔngɔ wulili y'a sen kelen ta ka ɲɛgɛnɛ kɛ boli kunkolo la ale ko ilahun yabulu sa'lubanu birasi ma yɛrɛ mun ne wulu ka ɲɛgɛnɛ kɛ o kunkolo la ko nin tɛ sɛbɛ ko ye a y'a kari ka diinɛ ko ɲɛɲini bisimilayi fama zannukum mun de y'aw ka bisigiya ye رب العالمين ni danfɛnw daba ma ye فنظر n'a ye ala ka nin yɔrɔ ta o k'a di danfɛn dɔ ma aw bɛ mun di ala ma aw ɲɛna ala ta bɛna kɛ jumɛn ye ana gɛlɛya dɛ naam فنظر Ibrahima ye filɛli kɛ نظرة filɛliko kelen na في النجوم dolow la فقال a y'u tromper a y'a bari u tun bɛ dolo de dɔn a y'a kɛ komi n'a fɔ a fana bɛ u ladege quoi komi n'a fɔ siɲɛ fɔlɔ la a y'a kɛ cogo min faqala Ibrahima ko إني ne Ibrahimu ye سقيما n bananen don فتولوا wala ne bɛna bana u ko k'a ye nkalon saba min tigɛ nin y'a don ye naam فتولوا u yɛlɛmana عنهم ka bɔ Ibrahima ma ka t'u ka fɛtigɛyɔrɔ la مدبرين ko dibagaw ye فراغ Ibrahima jɛngɛnna dogo la إلى ka t'u آلهتهم ka batulikɛfɛnw ma فقال Ibrahima ko ألا تأكلون yala a ti dumuni kɛ wa ما لكم mun de b'aw ye لا تنطقون n'a ti kuma a y'a فراغ kan bilu ma ko yala mun na o ti kuma naam فراغ a jɛngɛnna عليهم a goronn'u kan ضربا gosili la باليمين n'a seere bɛɛ lajɛlen ye فأقبلوا u ɲɛsinna هل إليه ka tura ma u يزفون b'u sen na teliya قال a ko ma أتعبدون ما ko baba kana fɛn yɛrɛ kelen dɔn dɛ yala a bɛ fɛn batu wa تنحتون n'a b'i ko lese a bɛ ka fɛn min lese a b'o de batu wa aw yɛrɛ bɛ ka fara min dilan o bɛ se ka kɛ ma ye والله Allahu ta'ala خلقكم ala de y'aw da وما ani fɛn min تعملون n'a b'o baara قالوا wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna ala de ye aw yɛrɛw da a n'a bɛ baara min kɛ ala de ye aw yɛrɛw da ani a bɛ baara min kɛ fana ala de ye o baara in fana da ala dun tɛ fɛn jugu kɛ o kosɔn ni mɔgɔ min sɔmina k'a fɔ jogo dɔ bɛ i ka maralimɔgɔ dɔ la i den i ka kalanden i ka maralimɔgɔ y'a dɔn ko jogo dɔ b'a la jogo in ti k'i ja musokɔrɔbaw u mɔdenw n'u sigara ko jogo dɔ b'u la jogo in ti k'u ja i bɛ fɛɛrɛ kɛ ka nin sɛbɛn siɲɛ 100 wallahu khalaqakum wa ma ta'malun wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna dɔw bɛ kuranna sujudi binyɔrɔ 11 de don sujudi binyɔrɔ 11 bɛ 15 yɛrɛ 11 walima min ka ca n'o ye a bɛ to sujudi binyɔrɔ ninnu n'i y'a bɛ ta a bɛ sɔn ka ca ni 11 o sisi jumɛn don o sisi bɛ min sisi o kuma na i bɛ olu sɛbɛn ka fara a kan i y'a faamu n'i y'a di denmisɛn ma ko ne ka yɛrɛkelen na n'i y'a di denmisɛn ma a ka ca ala fɛ denmisɛn jogo jugu a b'a bila awɔ ala deli don a b'a bila naam
ni sɛbɛnni ma nɔgɔ mɔgɔ ma sɛbɛnni tɛ diyagoya la sisila ye duguma quoi sɛbɛnni tɛ diyagoya ye a la a sisila ye duguma bana sɛbɛnni tɛ diyagoya ye a la dɛ sɛbɛnni in kɔni a bɛ se ka kalan yɛrɛ naam قالوا u ko ابنوا بنيانا naam قالوا u ko ابنوا بنيانا a ye joli fɛn jɔ له Ibrahima ye فألقوه a k'a fili في الجحيم tasuma godonnen na فأرادوا كيدا u ye dabali laɲini به ni Ibrahima ye وجعلناهم an y'u kɛ الأسفلين majigilenw ye وقال u y'a dabɔ min kama a ma se ka ɲɛ dɛ naam وقال Ibrahimu ko إني ne ذاهب ne taabaga de إلى ربي ka turu mama سيهديني aminan kana naam ربي ne ma هب e ka sɔnni kɛ لي ne من الصالحين kabini den ɲumanw la ala ye a lajɛ ka den ɲuman ɲini ka di ne ma naam فبشرناه an y'a nisɔndiya بغلام ni denmisɛn ye حليم o ye muɲubaga ye denmisɛn in muɲunen don naam فلما tuma min بلغ ni denmisɛnnin sera taama ma معه ka fara Ibrahima kan قال si sera san 7 dɔw ko san 13 o ye denmisɛn ɲuman ye o ye Ismail de ye an b'a fɔ cɛ ten de naam naam قال Ibrahima ko يا بني yaa ndeningo إني ne أرى ne b'a ye في المنام sunɔgɔ la أني k'a fɔ ne أذبحك n bi n'i kantigɛ فانظر nabi ɲuman dun ka yeli o ye tiɲɛ de naam filɛli kɛ ماذا mun fɛn dɔ ترى n'i b'o ye قال Ibrahima ko Ibrahima den ko sa yan fa ifal ma e ka fɛn baara عمر n'u bi ɲamarew la u bi ka fɛn min f'i ye o kɛ sataju duniya wajibi i bɛna ne sɔrɔ insha Allah ni ala sɔnna a ma sabalibagaw do ye فلما ni ala sɔnna a ma i bɛ n sɔrɔ n sabalilen bɛ o kan falamma tuma min أسلم n'u fila u yɛrɛ di Alahu ma وتله n'a ye den bi للجبين a tɛ n kan وناديناه anw ye a wele an ko de ya Ibrahim Ibrahimu yo sadaqta ruya a b'a di e yeli tiɲɛtigiya de sogo in kɛra tiɲɛ de kantigɛli kɔɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra tiɲɛ a kɛra cogo di kantigɛli yɛrɛ ko kɛra cogo di falamma aslama wa tallahu lil jabin salahu wa ramahu ala shiqi fawqa التل الذي هو المكان المرتفع ونباسكو تمام النايو بارا دينجيكو يا نفا ايغا نيغا سر لجورو غريا ingana lama egai ka finu faranyonga awala sa ne joli kanana si ka finima no kera dobe bonne ka barajila enne bamana ye abi dimi egi ka muru daja i ka teliya n'a ye ngɔnɔ kan yalasa ona kɛ u ka nɔgɔn kan ni nana n ba ma i kan ka foli se a ma ni a y'i ja n'i y'a laɲini ka n ka doloki segin a ma o kɛ bari a bɛ se ka kɛ o b'a dusu suma o b'a dusu suma Ibrahima ko a ko dɛmɛ b'a ɲana n'o ye yande ala ka ko kan Ibrahima ye fɛn baara n'a ye denkɛ ɲamara n'a ye o kɔfɛ a ɲɛsinna a ma ka sɔrɔ a b'a la ka kasi den bi kasi tuma min n'a ye muru da ngɔnɔ la a tiɲɛ yɛrɛ la muru ma sin ka nɔ bɔ a la dɛ a y'a dabɔ ni fara ye siɲɛ 2 wala 3 o bɛɛ lajɛlen na a ti ka nɔ bɔ a la o kɔfɛ naam a balila ni ala ka seba ye ala min ka seko talen don dɔ ko ala ye safihatan
ala ye fara de da wala hade da kamini zirana angono ka mana ala ye muru bali muru tɛ se ka tigɛli kɛ nɛgɛ ko yɛrɛ t'a la foyi t'a la naam awɔ o de dɔn o bi kɛ o nɛgɛ bi bali ka baara kɛ sogo la o bi kɛ hali mɔgɔ gansanw ye ni ala ka sebaaya ye kɔni bisimilayi anw نجزي المحسنين an bɛ ɲumankɛlaw sara كذلك o sarali cogo in na إن هذا i k'a dɔn k'a fɔ nin لهو walahi ale البلاء o de ye kɔrɔbɔli ye المبين ni o bangalen don siga tɛ nin na dɛ nin kɔni y'a dan ye dɛ naam وفديناهم an y'a kumabɔ بذبح ni kantigɛ fɛn ye عظيم n'o ka bɔ sagajigi belebeleba ka baara jɛnɛ la habila ye min di do ko ko de nana naam watarakina an ye tɔɔli kɛ عليه ibrahima kan الآخرين tɔgɔ duman na سلام jamana laban mɔgɔw la salamun kisi bɛ kabanyɔrɔ على إبراهيم ibrahima kan كذلك o sarali cogo in na نجزي المحسنين an bɛ ɲumankɛlaw sara u yɛrɛw ye ibrahima yi من ale عبادنا bɛ wuli an ka jɔnw ye المؤمنين n'o ye limanaya jɔnw ye وبشرناهم an ye ibrahima la nisɔndiya بإسحاق ni isihaqa ye نبيا k'a kɛ nabima من ye الصالحين maa ɲumanw dɔ ye وباركنا an ye barika don عليه a kan ni denw cayali ye وعلى إسحاق ani isihaqa kan ومن ذريته ni nabi ɲumanw cayali ye ale den na ɲumankɛla bɛ من ذريتهما kabini fila denw na ni limaniya ye وظالم ani dɔnnikɛla لنفسه a yɛrɛ kun ye ni kafiriya ye مبين ni aw ka kafiriya bangalen don ولقد مننا wala badan fana siriyara على موسى musa kan وهارون ani haruna ونجيناهما an y'u fila kisi وقومهما u n'u ka من mɔgɔw الكرب ka bɔ gɛlɛya ma العظيم n'u ka bɔn ونصرناهم an y'u dɛmɛ kubutikaw kan وكانوا u kɛra nam hum olu tigitigi الغالبون sebagaw ye nam olu kɛra sebagaw ye nam wadarakina nam waden hakaza الغالبين olu kɛra se dira olu de ma ما آتيناهما an y'u sɔn الكتاب kitabu la المستبين min bangalen don وهديناهما an y'u kanda الصراط siratigɛ kan المستقيم min tilennen don وتركنا an ye toli kɛ عليهما u fila kan بالآخرين togo duman na jamana mɔgɔw la سلاما kisi bɛ bɔ an yɔrɔ على موسى musa kan وهارون ani haruna إنا anw نجزي المحسنين an bɛ ɲumankɛlaw sara كذلك o sara cogo in na إنهما i ka dɔw fila من عبادنا musa ni haruna bɛ wuli an ka jɔnw ye المؤمنين n'olu ye limaniya jɔnw ye وإن إلياس i ka dɔn ko iliyasa من المرسلين wala ale bɛ wuli kiraw dɔ ye dogo huwa ibnu akhi haruna akhi musa wa qila ghayru ursila ila qawm ba'la bakka wa nawahiha ale cira iraqi dugukolo la ba'la bakki ana kirdaw muhammad bin ishaq aliko kotuma mini ala hizqili ni min annabi ko baw cara ban israel kawla cenu buyeno la ni flan kafo yo bolu batu na makina ala iliyasa ci kaga nabi mai gumbe ci musa ko fa alayhi salatu wassalam ban israel kawdela ni fen qur'ale no nyina o ko kamini tawrata kirula yo shaw ale kera to amina shame daile ayat la ban israel kawce jama kabila do kaminu la bala bako ana kere bilala on yoro la olu de may ni ilisa yasta cira uluma masake min gumbo kuna afo ma ko arhab kunya ga mawdo filila ko karaba boli batuka boli do kumba bolo odlalembe sanna andongo e ajan nongo mugai
ɲɛda 4 b'a la a tun b'o de wele ko baalu a y'a sɔrɔ u jarabila n'a ye u y'o bonya u ye gardien boli gardien u ye maa 400 de bila o baara la u y'o kɛ u denw de ye sɛtani tun bi dɔn baalu kɔnɔ a bɛ kuma ni filibantiya ka sariya ye gardien ninnu a bɛ fɔ olu ma ko moriw ani sɔmɔn olu bɛ kumakan in dangan ka bɔ a ma u b'a lase mɔgɔw ma u ye b'a la Bakki dunkew de ye Iliyasu kɛra a b'u wele ka taa Ala kɛlen batuli ma olu tɛ sɔn ka Iliyasa lamɛn u tɛ limaniya n'a ye fɔ fɛn min n'o kɛra kabini masakɛ ka koɲɛ la ale limaniyara ale y'a tiɲɛtigiya Iliyasu kɛra a b'i jɔ a b'a ɲamaruya a b'a bila sababa sira kan a b'a kana o kɔfɛ masakɛ in a murutila a ka dimi bonyana Iliyasi kan a ko Iliyasi ne tɛ fɛn ye ne bɛ k'an wele ka t'o ma fo fɛn tiɲɛnɛ a hamina k'a bɛ Iliyasi k'a b'a ni tɔɔrɔ k'a b'a faga tuma min ni Iliyasu sɔmina ni kojugu ye a y'a to yen a bɔra ka bɔ a ma boliba ye masakɛ in seginna ka taa Baalu batuli ma Iliyasu ale taara kulu kan ale tun bɛ yɛrɛ ka fo ka tɔrɔ kuluwo ma naam ale tora yen san 7 lahalaya in kan a dogolen a bɛ dumuni kɛ dugukolo falen fɛnw de la komi bagan a bɛ jiridenw de dun olu b'a ɲini na fo u labana ka ansanw bila u k'a kɔlɔsi nka Ala bɛ k'a dogo ka b'u ma tuma min ni ko janyana Iliyasi kan ani dogoli nege bɔra a la kuluw la n'a ka makukutali n'o janyana ne a kɔrɔna n'o ye nɔngɔn ye a y'a ma wele Ala min ka bɔ n'a ka seko talen don a k'a lafiya ka b'u ma u ko e ka nin dɔ lajɛ i ka bɔ ka taa nin yɔrɔ in ma ni fɛn min nan'i ma i ka yɛlɛ o kan kana siran ye dɛ a bɔra ani Iliyasaw bɛ ɲɔgɔn fɛ fo tuma min n'a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ni u y'a yamaruya ni ye so dɔ ɲɛsinna ka min tasuma la dɔw ko a kilori bi komi tasuma kilori fo a nana i jɔ Iliyasi ɲɛkɔrɔ la Iliyasu goronna ka yɛlɛ o kan a taara n'a ye naam a y'a wele ko Iliyasi e bɛ yamaruya ni mun ye a ye Iliyasi ye a ka birifani d'a ma ka jawila a la ka bɔ sanfɛ o kɛra tamasiyɛn kɛ k'a fɔ a ye ale bila a nɔ la Bani Israɛlikaw kan o de ye faama laban ɲin'a ye Ala ye Iliyasu kɔrɔta ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka dumuni daamu ni miniji daamu tigɛ ka bɔ a ma ka feere bɔ kama na a kɛra adamaden malikalama ye dugukolo gange sankolo gange Ala ye Iliyasaw kɛ nabi ɲuman ye k'a kɛ ci ye ka taa Bani Israɛl ciden ka taa Bani Israɛlikaw ma Ala ye wayi d'a ma ka kologiriya Bani Israɛlikaw limaniyara n'a ye u kɛra u b'a bonya Ala kirila u la Ala ka kiri jɔlen b'u la fo ka taa n'o ma ni Iliyasaw y'u fara ɲɔgɔn ye Ala ye Iliyasu ko fo sɔn kabakoko caman na ka kulu kolon a ye ani waraw ani u tana Ala y'a sɔn naam nabi 70 o ka se la ale kɛra Musa ka makutu kan dimi na ani se la u y'a lakali ko Iliyasu ni Khidriw naam kula bi Baitul Maqdis dɔnnikɛlaw ka fɔ la hali n'a y'a sɔrɔ bɛn n bɛ ka kuma min fɔ a tɛ k'a fɔ ko bɛn gɛlɛn bɛ ninnu kan dɛ ayi ninnu ye kisaw dama de ye n'an bɛ ka fɔ bɛn gɛlɛn t'a kan ko o bɛ Ramadana kalo sun san o san Baitul Maqdis yɔrɔ la u bɛna hiju kɛnɛ kan san o san o kumana u bɛ fara كلمة نندقا بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله نعم
نعم إلياس موكل بالفعل بسم الله أجل تنفرنا كاين بسم الله ما شاء الله كاين نعم إن إلياس يكاد إلياس لمن المرسلين والله لبي ولكراو دوي تمامي قال إلياس كو لقومه أجا مغوما ألا تتقون يلا أو تسرع لنيوا تدعون بعلا يلا أو ببعل دويلي كوباتو تذرون أحسن الخالقين دالي باو بلا نيمان دوي الله دال باو يفلايدي كلين دو جات من أنا ودكاچا أندقلي كلاو أني بايلي ملاو ودكاچا نعم الله ديوي ربكم على دي أو ماي رب أنا آبائكم فاوما الأولين نويفا فلوي كذبوا يا أنقلون تكيا فإنهم يقادو كافولو لمدرون تسمى هذا دي بايوي يا عباد الله بالغ جون المخلصين نولي جون سوغاني لوني وتركنا أني تقدو ماندو عليك بالآخرين جمعنا لما مغولد سلام كسبي على آل ياسين إلياسين كان إنا أم نجي أم المحسنين بجمعن جلو سرا كذلك توينا إنه إقادو إلياسين من عبادنا أبيولانغا جون دوي المؤمنين نولي المنا جوني وإن أي لوطا داميرتون نجي عليه ميتوا من أبي سلام آياتا ناتوي ونيانا ينقصوا نعم وإن لوطا يقال لوط لمن المرسلين عليه فنبي ولي كراودوي تمامي نجيناه نعم يا لوط انكسي وآله أنا دونجو أجمعين وبلا جلي إلا أجوزا ومسكرو دي في الغابرين تورا توبا أولا ودمرنا أم يهلكي لجي الآخرين أن يدونو هلكي وإنكم يقال أو مغانغاو لتمرون أو بيتمي عليهم لوط كدوغو صدوم مسبين سو أكتا مسرا لو سوما دوادلا وبالليل أني نصف لاي أفلا تعقلون يلا مغانغا وقت هاكلي دوا وإن يونس لمن المرسلين على بيولي كراو دوي إذ تمامي أباق ني يونس بوليلا إلى الفلك كدا كلوما المشحون ني أفالندو فساهم أي كلاتا سب كلون جورا جيكا وكوكو بولباتو دوبالا أسر كلون غالا داي وي كلاتا كلا بنا لما قال دي بوليدو نام عليكرا بما بينندو يبغلا يمين في جيبغلا كرا لي نام فالتقمه الحوت جيجا عليكونو وهو عليه مليم عليه جلاجلندو ولولا أنه ناغماجي كان ناكرا المسبحين سبحان الله فبعودوي بل لبث akumbemme في بطنه jege ngonnana إلى يوم يبعثون fukatuka kunni domma fukata ugu kunu domi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ne ma mi nya don ko ay ko jugu mi na ma be alama ala ba fi ko jugu toro sama asomina ka fa bina toro soro na sene ka talama ka ga to min da wende لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وألني أسرع يبقى لي أكون بنفو كشا نعم فنبذناه أن يكرم بالعراء ندوكني دوكولوني وهو كاسر عليه سقيم أبنانيندو كومي نافو شجرة كونو دي أكيرا كومي كونو دي نعم وأنبتنا شجرة أن يجري فلي عليه أكان من يقطين كمي يقتيني جري لانغو جري أنيو فلاكا نعم وأرسلنا أن ياليشي إلى 100,000 كترنين وادونجوما موصل إراقي دوغولو دوغولو كتا كبا كميما أو يزيدون ولو بيشايوي وبيجيدوكا فآمنوا وبلا جلال لمن يرى ومتعناهم أنفنا يودم إلى حين وكتا واتي جاما فيصفتهم شرطوي
egu kuna fulini على ربك البنات yala dengew de be may ko malikaw yala de musowi yala de muso de be may wa ولهم البنون denge boluye أم خلقنا wala الملائكة awni malikaw da إناثا muso mawnye وهم kasrolu شاهدون shedewdo على chedo إنهم olu لا يقولون min ifkim ugan galon yere koson لا يقولون o ba fode ولد الله ko ala den wolo وإنهم wala malika wolo kuma jugire wa innahum ulu لكاذبون wallahi ngalon diga lawdo أصحاب البنات yala ala de muso sugandiwa على البنين ngeuga ما لكم munde be awi كيف ciko jumaindela تحكمون abe kiri ni kiri chenena ولا yala تذكرون tiwajude kasro mandawire أم لكم yala سلطان dallo de be abolo مبين ni obangale do فاتوا aina بكتابكم naka kitabu ye إن كنتم na ugera chefala ko be tawretala وجعلوا بني filangafu ye dambege بينهم Allah ta'ala je وبين الجنة ale dogoli baw jeno jinawe قد علمت الجنة aba de dogoli baw ya donde إنهم kavolo لمدرون wa darle me kene ganu banala tamabidu jahannama la jinaw ko ni malika سبحان الله sena be alay Amma kabo fembe la jelemma يصفون nube ala mawanguto la ni dengono tanaye إلا عباد الله wala ga jong المخلصين nya gala silendo وإنكم min suganledo وإن aw وما ani femi تعبدون nabo badu ما أنتم kamini bolu la o make عليه bolu num batulika batulika بفاتنين ni jaraw baye masila إلا ko ما momi هو o tilama سهل الجحيم no tasma jen baye وما منا jibril ko ala kirama sallam mamina mena malika siti auna إلا له مقام ko joro de baye معلوم do ko kira ko uyele wadi sanfe akira inde ale joro sirala la gunde mena do ko noro ko majin ala kira kelene tara nam وإنا aun لنحن aun tigi tigi الصافون aun de jobawe arana وإنا aun لنحن aun tigi tigi المسبحون aun de swan lefo ba yok ma salamu nabi sallallahu alaihi sabotle وإن do kira كانوا adusugum betle bembi sabadanu yonche aha wa inganu magangafiru kera يقولون kumbafu لو أن عندنا ni awana zikiran ni kitabu kungera عندنا an yoro من الأولين kamine ma folo nga gibari yaula لكنا ma folo kitabu la an gumbege عباد الله ala ka jonye المخلصين minun gerengere do وكفروا o kafiri ara ni qur'ane فسوف soni يعلمون minu go kafiri ala bando ولقد سبقت كلمة aba dango kelema konani deme عبادنا ango jonye no المرسلين ekirawo kelema jumai إنهم oyde la aqlibanna ana wa rusuliya o kelema inde konade innahum ko kiraw لهم ulu tigi tigi المنصور ulu de ma de menewye وإن an جندنا ga gele bolo no ilmena join لهم ulu tigi tigi الغالبون ulu de setigi وتولى egiyelema عنهم kabuma الطاهين ko katawa tudo mani bi nyamara ni kele وأبصرهم eku ufle ku kolosi فسوف mami ni lazaba bi jiguga soni يبصرون kuminaye أفيستعجلون yalo lu bi kordowa بعذابنا nanga lazaba إذا nanga أنزل nya ngata jigina بساعتهم muga dugene فساء صباح المنذرين baba le mo ko soma da chena de وتولى egiyelema عنهم gabuma الطاهين kada waduma وأبصر eku kolosi فسوف soni يبصرون yero bi kolosi lige سبحان ربك sena bi mai رب العزة bonya tigido عما kabo fembe la jelemma يصفون nuba mawangutola وسلام kisibe على المرسلين kiraugan والحمد tanumbe لله allawi rabbil alamin damfi ndama mado salam الله العظيم ربنا رسول الكريم